Allah nga la bigi dia ne la tru de mina la tru de du ma sisa ni kaye ka ke sita ka ke o de we ni de kele banje wal ma kele tanje ide ayere da matali abe petit pochi bigi bo no papier do dia ay nga kitabu mbota papier jema bo no ne asaba ko akachala fa biye kwa ay ni yoro inta de mordium mina dalu dama ay ni ta adiliti foi boneta la wallahi ati cha tamene ka abi chew blan no fedi wallahi mina fa atle ni dalu fo do ba fo hakika do nere ni nyona atle do ay la me ay ni o de fu ngone ba hadon mais nti lejali dike take dungu do kan yininga ina de tegan ngo be do kuma tam mautam ni sikara konike Mamadou dalu de flene muso sabanga ni gaso walma ka chebakoro ichem mi no fe na ile kila ka sama kana blay gaso kangara abina ama bakile me muso no fe iba hoko ti da ki lafiya wa hoko karamo mo karsaba no fe o ministry de hal nene asimi go sa de kera muso no fe na ya taninya ka mi bo flyer la billahi tallahi me dalu ye o to war ko yo mi ka mina kisa en to bu yesisa ko mi ka sebe folonga ayira wala o ka se ka fam ko parce que ni dalu kalte ni ma sebe do ta fam ko sebe ko ya fama o de kama mi ka sebe ko se ka ayi ko morde ayinta do bena fasisa shini atulay me muso do ko kama kuma ja atulay ka muso ko bara warti ku neta ko nuna non ba dalu daw makal na fiya ko nuna saw ayre ka ke walma a photo tay ka di do kon do maka dulay ko ka ke ni turabu de joli kele fila saba nani duru turabu de duru te afle ata kapte aka ikrana amene nga ikra telefone ikra ay ni kapte de ba fam abe kele ngwa abe kele na fam ya le ko aya kapte de aya na ma kapte ne nya boy no ndana de se mina di Facebook mo ni YouTube mo ko fena masisa mina le go de la go dalu de do ati yelema iya yelema chugo amina du masisa ale koni iga fara kun abikedi aya aywa inshallah ku ya fam do ko do ya se ku ya fam inde lajali de atule de to trabu dalu dawma ne nabila idrissa to mai do bina ko consultation di marché ko laje e zoga afle tal mu ga fa laje ni fi bene duma YouTube ni TikTok mo go na Facebook mo go ala laje akata atule be kan dawma atule be kan dawma famna wala ay ni partager de atule do mina ni dawma shuina masa solo nam ne kisa en to bu ka dalu ndima ne mo ga ko woni biseki kalin yeti jina yake musoi abina shifi ngai kana sama de akwati sama Allahu akbar ay muke antara shenyini don goro ani shamso kana faga unjoki ibabo unjoki de nyo furuko dim mike o kanko awa famu ibobo na soro musoi ki ede be cheyno fe alamede ki ede be cheyno fe ibi sebengolo indla ka itoko sebe uni nyokonje doro abenye bu franje wala kon nga sego yoro ingade abi famu wala dumela ka do tin famu ko wala ibi toko sebe uni nyonte ni place nunata papi feni yorom na kapte de sebe ni yorom na aba awala afla be toko sebe ibi cheni muso toko sebe le famna uga kapte ode kapsa manya ta ni man kapte ina na atla ngi ngan nan ta fo
wallahi dɔ bɛ n'i tugu sini k'a ko i bɛ sɔrɔ k'a bɛ k'a t'a fɔ ko i bɛ n sɔrɔ yan ne bɛ k'a d'i ma i ma ne deli o ne ka dalu de d'i ma dalu min ye frappant ye masa solon n'i ye sɛ sɔrɔ o kɛra min kɛ su kora dɔ taara concert kɛyɔrɔ la o y'a sɔrɔ anw ye nin baara kɛ k'a ban pewu concert banna pewu mobili min bɛ nin bolo a ka mobili valeur o don tilema setigi den in bolo i y'a faamu fɛn fɛn ye $30,000 a b'a bɔ o y'a sɔrɔ an ka mobili Peugeot 406 kɔrɔlen dɔ de bɛ Peugeot 406 kɔrɔlen concert bannen kɔ mɔgɔw bɛ dumuni kɛ la tuma min na a taara tɛgɛ di muso in ma k'a fo ka taa n'a ye wallahi billahi a taara tɛgɛ d'a ma k'a fo a taara n'a ye i y'a faamu mɛ u sariti la min kan bi sariti kana tulonkɛ k'a la dɛ i fa de ye n bɛn'a yira i k'a dɔn ko tɔ b'i fa la ko mɛ ko n bɛ ba ko dɔw ma ka sababu kɛ ko dɔw ye wa Muhammed ne b'a fɔ billahi talahi ne tun bɛ se nin na ne tun bɛ kabako kɛ nin na mɛ Hayidara ye ne ta n tɛgɛ ma ne o de la ne tɛ Hayidara sara sɔrɔ ne tun b'a to mɔgɔw ka gɛrɛ ka sigi de a ka gorominɛ min b'a bolo dɛ billahi talahi gorominɛ min b'a bolo n'a yɛrɛ sɔnnen don a yɛrɛ n'a tɛ dan a yɛrɛ dɛ o de ye Bako Jikɔrɔni ka ye Bako Jikɔrɔni ka lamɔ ye gɛrɛwuya de y'an se fɛn ninnu na koyi n b'a to a ka gɛrɛ dafalen tuma min na a y'o fɛn min ye joliden ne y'a ta a tɛgɛ ma o y'a taale mɛ n galenna kuranɛ na wallahi ne an mɔkɛ y'a d'a ma a bɛ fɛn min fɔ a ye k'a d'a kan taa perefu yira mɛ kana tulonkɛ kɛ n'i ye tulonkɛ kɛ a b'i ka dalilu barika ban a b'a ban an tun bɛ perefu de yira ne kɔrɔkɛ dɔ tun bɛ yen village la o de tun bɛ to ka n deli he cɛ ala kama kana taa malo su in na dɛ kana taa malo parce que village la i y'a sɔrɔ yɔrɔ ni sɔmiya donda fɛrɛ n'olu taara u bɔlen jamana kɔnɔ ka na jinin den kelen ɲini kɛrɛfu den kelen dɔw tɛ dan dɔw yɛrɛ la ne b'a to a ka gɛrɛ ka sigi n'a sigira tuma min na u b'a fɔ ala i y'a natɔ ye ne nin taara min nɔfɛ i bɛ wuli de i se t'a la i bɛ wuli mɛ kangari dalen don ye cɛ kana tulo kɛ i ka n'i ka dalu barika ma sinon ne taara i nɔfɛ de wa ditɔ filɛ i ma i bɛ mun kɛ i bɛ donikɔrɔ ɲini ka sɛmuso ɲini k'a njɔki bɔ ka nin sɛbɛnden dilan k'a don a kɔnɔ mɛ n y'a fɔ ka walawala sisan ni muso mago bɛ cɛ la i bɛ sɛbɛnden don donikɔrɔ njɔki kɔnɔ fɔlɔ a ɲɔkisɛ bɔlen a kɔnɔ i b'a don donikɔrɔ ta kɔnɔ ka sɔrɔ ka sɛmuso ta don sanfɛ k'a datugu kɔrɔ ye muso de mago bɛ sisan ka cɛ sɔrɔ mɛ cɛ mago bɛ ka muso sɔrɔ i bɛ sɛbɛnden don sɛmuso njɔki fɔlɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka n'a don donikɔrɔ njɔki kɔnɔ parce que cɛ de mago b'a la ka muso sɔrɔ n'i y'o kɛ sisan i mun kɛ i bɛ taa gabakuru yirima dɔ ɲini k'a d'a kan karamɔgɔkɛ ni maa 1000 b'o kɔ furu la n'u y'a kɔɲɔ dɔgɔda ko karisa de ka kɔɲɔ de i hakili latigɛ bilahi n'u ye jama dalu ni sanu dalu di ne ma a ma sa fɔlɔ n galenna kuranɛ na a kɛra k'a tɔrɔ ne bɛ tournée na wasulu tournée de la ninnu ka yɔrɔ la a ye ne wele de ne ko a ma n ko bon n ko n ye nin dalu d'i ma ne y'a sɛbɛn WhatsApp la k'a ci a ma o y'a sɔrɔ a dɔgɔkɛ dɔ ka musokuru ye dɔw bɛ fɛ k'a tigɛ ka taa n'a ye u bɛ fɛ k'a tigɛ ka taa n'a ye karamɔgɔkɛ u y'a tigɛ koyi u taara mɛ sira de tiɲɛn'u bolo muso in de tilala ka munumunu ka taa ninnu fɛ yen a ka bon hakili ma bilahi ne ma olu ta kɛ dɛ ne de y'a d'a ma i yɛrɛ ka taa kɛ bosomɔri don bɛ yen ale de ye ne kanu a ko a ye tula ye walahi ne de y'i kanu n ye sanu ni jama dalu d'i ma a kɛ a bɛ kɛ nka i yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ n ye ne ko walahi mɔriw bɛ kɛɲɛ ko min na muso ko baara don ne bɛna dalu d'i ma n'a fɔra ko cɛ 1000 bɛ muso nɔfɛ i kelen b'a ta i kelen b'a ta karamɔgɔkɛ ne tɛ sɔnni kɛ mɛ fɛn yɛrɛ dɔ de bɛ yen nɔ min ye ne ban nin ko ninnu ma an kana ɲɔgɔn kɛ nin ko ninnu sɛbɛ ko de man ca cɛ bɛna nkalon de tigɛ i ye muso fana de bɛna nkalon tigɛ i ye min b'a fɔ a hakika la a ɲɛ kan k'a daja muso in na walima k'a daja cɛ in na o ka dɔgɔ bɛɛ de bɛna dilan i ka faveur la o de bɛ si k'a ko la a tɛ ɲɛ sinon
karamɔgɔkɛ ne ka dalu d'aw ma ayi sɛbɛnden kelen sisan mana foroko tɛ yan n b'a exemple yira o la sisan cɛ ekɔliden walahi ekɔliden ka ɲininkali ayi m'a fɔ bɛɛ bɛ yen mana jɛmani a tɛ yen fɛ mana jɛmani tɛ nin na n'o ye voilà na ekɔliden de ayi karamɔgɔkɛ ni ye dalu ne tɛ dalu kɛ k'a tɔ to koyi ne tɛ min di ne t'a di mais ne bɛ min di n b'o di yan'u kana n tɔɔrɔ sa n b'a kɛ tan Mamadu ye ekɔliden de ye u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka fɛn barika ka bɔ k'i bɛ sɛbɛnden kɛ 2 ye sɛbɛnden tɛ kɛ 2 ye sɛbɛnden bɛ kɛ den kelen de ni sɛbɛnden den kelen in minɛ balimaw a y'a lajɛ ni sɛbɛnden den kelen in minɛ bilahi de ye dalu ye Mamadu ni Ala cɛ ne de ko n bɛna nin dalu di mɔgɔw ma su in na dalu don sisan mana foroko min kun siri ɲɛ ta yɔrɔ u bɛɛ ɲɛ b'an na n'u fana ɲɛ taara ta voilà mana foroko belebeleba in min ye nin an ka nin kɛ sisan nin ye donikɔrɔ njɔki ye min kun siri ye o ye sɛmuso njɔki ye bon sisan cɛ o mako bɛ muso la cɛ mako bɛ muso la a bɛ nin sɛbɛnden ta o b'a sɔrɔ fɛn in sɛbɛnden ye dɔ den min yɔrɔ la a bɛ nin sɛbɛnden ta a b'a don nin njɔki kɔnɔ sɛmuso njɔki kɔnɔ n t'a donnen o kɔnɔ k'a datugu wa ale bɛ sɔrɔ k'o don sisan donikɔrɔ njɔki foroko kɔnɔ i y'a faamu sa ka taa gabakuru d'a kan nka ni muso fɛnɛ o de bɛ cɛ in nɔfɛ a k'a furu fiɲɛ furu de don n'a y'a kɛ jinɛya la Ala kana barika don a la bari ne yɛrɛ mɔkɛ b'a di don min na a ye danga min don aw ma o y'o ye fo an ka perefu yira n kan an ka na tulo kɛ ni muso fɛnɛ mako bɛ cɛ la n tɛ donikɔrɔ njɔki ya a b'a bila o kɔnɔ tan n'a y'a bila o foroko kɔnɔ a bɛ sɔrɔ k'ale cɛmuso njɔki o sɔrɔ ka o fɛnɛ sɔrɔ o kɔnɔ ka da siri ka taa gabakuru d'a kan tu t'a la ta t'a la wurudi t'a la foyi t'a la nin y'a bannen ye i y'a faamu wa voilà bon nin de don nin laturu ye k'a d'i ma nin baara ninnu filɛ nin an tɛmɛna ninnu kan awɔ an ka tɛmɛ o kan an ka taa Mamadu ale bɛ ka n ka numéro bila b'a la deli Ala k'an bɛ sɔn ma Mamadu nin ye dalilu ye ka di u ma moi quoi je joue football il faut donner dalilu ko ale bɛ ballon de ti ko ka dalilu d'ale ma Ala k'an bɛ sɔn ma ne kɔni ne bɛ se ka dalilu min di balontanna ma fɛn fila k'a fɔ ko nin kɛ i bɛ bi don ne t'o dalilu dɔn mais dalilu fɛn fɛn bɛ balontanna bolo a ka mandiya de ye ni supporters y'o kanu ni dirigeants y'o kanu i tɛ sigi tant que n'i ma sigi i ka baloti bɛ avancer nka n'i kanu t'i ka ɲɛmɔgɔw la karamɔgɔkɛ i ka ko tɛ taa dɛ ne bɛ se k'o de f'i ye wa n'i bɛ fɛ o k'i kanu o kanu filɛ nin ye n y'a kilisi fɔ don a ka don n ka page kɔnɔ to bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ Tinba ye masa min ye dugukolo karaba Tinba ye o masa ka ne ka dirigeants ni n ka supporters ni n ka entraîneurs karaba ye i y'a faamu k'o su karaba ye k'o tile karaba ye ne ko Ala ne ko a kira a kɛ turu la siɲɛ 21 k'i ɲɛda salon balontanna ne bɛ se k'o de f'i ye a bɛ n'a fɔ ko ne ka segin a kan a enregistré don n ka YouTube kɔnɔ Ayatulahi numéro 1 TikTok Ayatulahi numéro 1 n'i donna i b'a sɔrɔ to bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ Tinba ye masa min ye dugukolo karaba Tinba ye o masa ka ne ka supporters ni n ka dirigeants karaba ye k'o su karaba ye k'o tile karaba ye n'i kanu donn'u la dɔrɔn i bɛ jouer wa n'i ma ɲɛ k'i bɛ jouer kɔni garisɛgɛ bɛ na mais hali ni garisɛgɛ ka di n'i tɛ jouer match la i ka talan bɛ bɔ i la dɛ a faamuna masa a tɔgɔ ye Mamadu an b'o jɔ ye an kun ye jumɛn fɛnɛ fɔ hakili la n ye minnu fɔ n y'o di dɛ n ye kunnafɛn fɔ n y'o di n ye hudu fɔ n y'o di n ye nin fɛnɛ fɔ n y'o di sisan n bɛna don sisan n bɛ Romana ɲininkali min kɛ Ala barika la ni min y'a ka ɲininkali kɛ n'o ka dɔnniya bɛ na n b'o di n'o yɛrɛ dɔnniya tɛ na n t'a dɔn fɛnɛ ye dɔnni dɔ ye Ala k'an bɛ sɔn a ma sisan kɔni an bɛ se ka TikTok mɔgɔw ni Facebook mɔgɔw ta jɔ yan an ni ninnu bɛna baro kɛ sisan Ala k'an bɛ sɔn a ma Ala kira kosɔn